se ka tiɲɛ bi, tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi, tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi, tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. E tiɲɛ wulila, namara si kolonbaw yo, tiɲɛ wulila. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, saraka jugu bɔ mori yo, tiɲɛ wulila. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ne ko tiɲɛ wulila, dabali jugu kɛ mori yo, tiɲɛ wulila. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. An baden Cherifila TV lajɛbagaw, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, foli ni waleɲuman dɔn o ye aw de ta ye, aw minnu sɔgɔlen don Cherifila TV la wagati bɛɛ lajɛlen na. Bi a ka wajuli kɛnɛ, an bɛ Kayi Jamiyatu Ansarudini tɔnden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Kayi ni a lamini bɛɛ lajɛlen na, u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka wajuli kɛnɛ belebele sigi ani ka kuranɛ kalanba kɛ k'o kɛ hinɛ ɲini ye ka ɲɛsin an fa an'an karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madani Hayidara, ale ka cɛkɔrɔba ɲuman, n'o ye Ba Madani Hayidara ye. Ala ma hinɛ n'a ni alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen na. U ka nin baara ɲuman in, a b'an hakili jigin kira ka kumakan sanuman na. Kira b'a fɔ an ye, kisi ni nɛɛma bɛ a n'a so dungo sanumanw ye, a b'a fɔ ni hadamaden sara, a ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ jɔ fo n'a kɛra baara saba ye. O baara saba dɔ la kelen ye den ɲuman, i fatulen kɔfɛ, den min bɛ alisilamɛw fara ɲɔgɔn kan ni ka kuranɛ kalan k'i ye. U ka nin baara in bɛ an hakili jigin o la. Baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛra février kalo san 2026 kɔnɔna la Kayi kɛnɛ kan. An ka maaba caman kun bɛ ani an ka karamɔgɔba caman. Baara ninnu nun donna ni alikuranɛ sanuman kalanni ye. Kuranɛ kalan bannen kɔfɛ, an ka maaba welelenw, olu ye foli kɛ. Fɛn min sɔrɔla o folikanw na, an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. Association min na, n'o ye Liberté Denbaya Association ye, san o san u bɛ nin kɛnɛba in sigi, u bɛ wajuliba kɛ an karamɔgɔ Seyidi Sherifu Usumana Madani Hayidara, ale ka sababu ɲuman, n'o ye Ba Madani Hayidara, u ka somayɛlɛma. San o san u bɛ nin kɛnɛ sigi Kayi bɛɛ tɔgɔ la. O la, Ala sɔnna, ɲinan ta o bɔdara ta ka kɛ ni jamana yɛrɛ cogoyaw ye ani waati cogoyaw. U ye kuranɛ kalanba kɛ. Baara in bɛɛ ye o de ye. Hakili la, wajulu min bɛ kɛ, u bɛ kuranɛ de kalan ka kuranɛ kɔnɔ kumaw ɲɛfɔ. Ɔ, karamɔgɔw farala ɲɔgɔn kan bi wulada in na ka kuranɛ kalanba kɛ. Ala k'o o nɛɛma se an mɔkɛ in ma. Siga foyi t'a la, a b'a sɔrɔ, parce que ale de ye nin bidon in ɲɛsigi. O la, an b'a ɲini Ala fɛ, kuranɛ mun kalanna, Ala k'o kɛ ale ani anw minnu bɛ ɲɛnamaya kɔnɔ ani karamɔgɔ n'a ka dɛmɛ, Ala ka kɛ an bɛɛ lajɛlen ye bɔda ye. An ka jamana ye, Ala k'a kisi. Jamana ye, Ala k'a basigi. An bɛ dugawu kɛ association yɛrɛ ani comité ye, yarabi Ala k'u taa ɲɛfɛ. A ye hɛrɛ mun sɔrɔ ka association kɔnɔ, yarabi Ala k'o jidi. N'a ye tɔɔrɔ fɛn fɛn sɔrɔ, a ka tɔɔrɔ ninnu wuli. Yarabi Ala k'an bɛɛ dɛmɛ, Ala k'an bɛɛ wasa, Ala ka Ala bonya kama, kuranɛ bonya kama, bijahi Mustafa. Papa Ansar cɛman n'a musoman tɔgɔ la ani papa ka muso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la, n ka foli bɛ karamɔgɔ n'ale ani karamɔgɔ min bɛ papa ka dugu kɔnɔ yan. N ka foli bɛ Ansar cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen. An ka foli bɛ an ka karamɔgɔ ye, n'o ye sababu ɲuman ye, Sadu Ziwaza. Ale de kɛra yelen ye ka nin kɛnɛ ninnu sigi. An ka foli b'a sigi ni kɛnɛ an labanko ɲuman, Ala k'a d'an na. An bɛ kalan yɔrɔ min na yan nɔ, madarasatu Ansarudin Sadu Ziwaza, an bɛ dugawu kɛ, Ala k'a taa ɲɛ. A jɔli musaka, Ala k'a nɔgɔya. Ala ka diinɛ sankɔrɔta. Ala k'an balo siɲɛ kan, k'an lawuli a kan. O de ye n ka foli k'a lase silamɛ cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen. O bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ, an karamɔgɔlakaw, olu ye kuranɛ duwawu kalan. Fɛn min sɔrɔla o la, an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ. الحكيم ومن القضاء الذي لا يرد ولا يبدل، واقض به مغرمنا عنا، واجبر به فقرنا، وسد به خلتنا، ويسر به عسرنا، وبيض به وجوهنا، وفك به أسرنا، وأنجه به طلبتنا، وأنجز به مواعدنا، وأعطنا به فوق رغبتنا، يا خير المسؤولين وأوسع المعطين. اشف به صدورنا، وأذهب به غيظ قلوبنا، وهدنا به لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم، وانصرنا به على عدوك وعدونا. اللهم استجب. واستجب يا إله الحق بحق لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا، واستجب دعاءنا بلا رد. اللهم إنا نعوذ بك من الفقر والذل والبغض وشماتة الأعداء. يفعل الله ما يشاء بعزته ويحكم ما يريد بقدرته. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. سبحان المنفس عن كل مديون، سبحان المفرج عن كل محزون، سبحان المخلص لكل مسجون، سبحان العالم بكل مكنون، سبحان مجري المياه في البحار والعيون، سبحان من جعل خزائنه بين الكاف والنون، سبحان من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. O bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen, an karamɔgɔ Ustazul Fadil, ale ye bilasirali belebele kɛ kɛnɛ kan. Fɛn min sɔrɔla a ka bilasiralikan ninnu na, an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ. Bi an sigilen don Papara. An b'an profiter ka dugawu kɛ dugutigi ye, O bɛ kɛ. ka foli k'a la, ka tila ka dugawu k'a ye. N'i y'a mɛn i ɲɔgɔnna gɔngɔn duurula tɛ, i tɔrɔn fila ka ye dugu la. Cɔyi, siga t'o la. Ko n'i yɛrɛ ye dugu o dugu la, ko da la ko tigi b'a la. Kosɛbɛ kɛ, a sɔn. Ale de y'a tu tigɛ, e sɔrɔla ka na. O la, n'i ye hɛrɛ sɔrɔ yen, ko i man ka ɲinɛ kotigiw kɔ, sabula ko maaya yɛrɛ ti fitiriwaleya fɛ, kuma tɛ diinɛ ma. La an b'a fɔ dugutigi ma k'a ni ce an bisimilali la, Ɛ, o bɛ kɛ koyi. ka dugawu k'a ye, yarabi, Ala k'a mɛn dugu kunna. Amin. Ka dugawu kɛ an jatigi ye, n'o ye imamu ye, an ka cɛkɔrɔba, n'o ye namɔgɔ ye. Aha, o bɛ fɔ. An b'a fo ka dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen k'a ye. A n'a ka kadɛrɛ. An karamɔgɔ, an kana ɲɔgɔn ka ɲuman fɔ bila fo ni an taara yan fɛ yen. Aa, o ma ɲɛ a la dɛ, o tɛ ko ye. Cɛkɔrɔba in, a ye Ansar kanu. Kɛra. Ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn an ka ɲɛmaayaso ye, ka daminɛ an ka coordination ɲɛmaaba la, n'o ye Alhaji Bakari Tarawele, ka dugawu kɛ section ɲɛmɔgɔ ye, n'o ye Basaro Jara, ka na se an ka section bɛɛ lajɛlen ma. Kɛrɛnkɛrɛn ma, an bɛ section min yɛrɛ kɔnɔ, n'o ye section Liberté Denbaya, Siga t'o la dɛrɛ, o don. an bɛ dugawu kɛ an ka ɲɛmaa ye, n'o ye Danbele ye, Suntumba Danbele. Aha, o Danbele. Dugawu bɛ kɛrɛnkɛrɛn comité yɛrɛ ye. O ka kan. An bɛ comité min na, n'o ye Papara ye, k'a daminɛ a président, n'o ye monsieur Njayi ye, a n'a ka bureauden bɛɛ lajɛlen, fo ka na se tɔnden kelen kelen bɛɛ ma. Baara min n'a dir'u ma, baara belebeleba don. A dira n hakili la, bi tɛ, o san caman de fila la. Malgré u man ca, mais u bɛ k'u seko bɛɛ lajɛlen kɛ. Ka t'a la dɛrɛ, sababu ɲuman ye kɔni. O la, an b'a f'u ye ko nin cɛw yɛrɛ ye. Mɔgɔ tɛ foyi kɛ nin baara in na k'o bɛ caya a ma. Ayi. Dɔrɔn i bɛ fo de k'i ni ce. O la, an b'a f'u ye u ni ce yɛrɛ ye baara la. An b'a dɔn cɛsiri bɛ yen. Jama min bɛ yan, an b'a dɔn. N'a fɔra u ka ni ɲɔgɔnna donba labɛn kɛ, a ti ɲɛ ni yɛrɛ di tɛ. Siga t'a la. A ti ɲɛ ni waribɔ fana tɛ. Ɔ, nka san o san u b'u seko k'a la. Kosɛbɛ. N b'a deli Ala fɛ, Ala k'u fanga se. Amin. Ala k'o kɛ ciba hɔrɔma kama. Amin. Ɔ. Sherif Osman Madani Haidara. Haidara. Ka dugawu k'a ye, o ye wajibi ye maliyɛn bɛɛ kan, kuma tɛ diinɛtigi ma. Walahi. Ɛ, nin ye tiɲɛ dɛrɛ. Sɛfikɛ min n'i bɛ kuma kan, hali n'a y'i diya kana diinɛ yɛrɛ tɔgɔ fɔ. Naam. T'i kalifa hɔrɔnya ma ko yalima n kan ka kuma nin cɛ in na wa? Hɔrɔnya b'a f'i ye ko n'i tɛmɛna nin kan, i tɛ maa wɛrɛ sɔrɔ. Aa, sɔpulɔ. Nin ye tiɲɛ ye. Sherif Usman Madani Haidara. Haidara. A y'a se kɛ Naam. jamana in ye, n'o ye Mali ye. Tiɲɛ. Kɛra. A y'a ka vie bila danger la jamana kama. A bɛ se fɛn o fɛn na, a y'a bɛɛ kɛ. Walahi. O la, ka Ala wele are sabatili la, o ye wajibi ye jamanaden ɲuman bɛɛ kan, ka da jɔyɔrɔ ka jamana ye. Walahi. O ye tiɲɛ. Kuma tɛ diinɛ ma. Naam. Ka funankɛninw sɔrɔ bi, u bɛ diinɛ bara ci ka sɔrɔ u t'u kɔfilɛ. Sama. Disi kɛrɛ tɛ, u b'a gosi a cɛmancɛ ka tila k'i bolo fila kɔrɔta. Sika t'a la, jigiba t'a la. E ko ni ale tile tɛ, o kun ka nɔgɔn de ye. Aa, a ma nɔgɔn dɛ. Aa, a fɔra an ye an ka kɔrɔ k'an kana suratu Rahman kalan kɔnɔ tɛ, i bɛ sa joona. Naam. Denmisɛnnin man ka kalan. Allahu akbar. Ale nana sɔrɔ silamɛya bɛ nin bolo ninnu de kan. Ko n denmisɛnnin, ko n'i salila, ko ni salibɔgɔ kɛra i ɲɛ la, k'i b'i fiyɛ. Allahu akbar. Nin fɔra dɛrɛ. A bɛɛ mɛnna yan o. Sama. An yɛrɛ denmisɛnninma ye, ɔ, an ma bɔ o la yɛrɛ o. Naam. An delila ka seereya dɔw ka wajuliw la. O bɛna filen de dabiri. K'a fɔ ko nin filen in. Naam. Nin kɔrɔ ko jɔnni b'a dɔn ni Ala tɛ? Kalandenw b'a fɔ ko maa si. Allahu akbar. Ko wa k'olu ka ko in bɛ tan de. O la, u b'a fɔ k'an ka wuli ka taa so, ko wajuli banna. Allahu akbar. An t'a dɔn min fɔra, an t'a dɔn min kɛra. Ah, siga tɛ nin na minɛ. Ɔ, an tun bɛ ka balo ten de. Mɔgɔw bɛ ka sa ten ka taa jahanamɛ kɔnɔ ten. Sɔgɔ sɔgɔ a caman, walahi. O waati in na, Ala hinɛna an na. Ni cɛ dili ye an ma. O kɛra. N'i y'a lamɛn, hali ni fa b'i la, i ka fa b'i bila yanni i ka tila a lamɛnni na. Siga t'a la, siga t'a la. O ye tomi ye. Maakɔrɔba fiyewu. Ale nana ɲa an ma. K'a fɔ an ye ko silamɛya ye jogo ye. Tiɲɛ. Maaya ko jogojugu ma fara mɔgɔw kan. Kosɛbɛ. Tubabuw ye kaso jɔ jogojuguw de kama. Siga tɛ nin na. Kɛra. Silamɛya yɛrɛ ko ko nin diinɛ in. Naam. الإسلام دين أخلاق الحميدة دعا إليها. A ko silamɛya tɛ foyi ye fo n'a kɛra diɲɛ mɔgɔ tɔw dɛsɛra jogo minnu na, silamɛya de nan'o dafa. Allahu akbar. Jɔnni y'o fɔ an ye? Sherif Osman Madani Haidara. Haidara. Ya bani. O ma bɛn minnu dɔngɔ ma sa, olu wulila ka kule daminɛ. Kosɛbɛ. Ne hakili la, a don a y'o de fɔ o. A ka tafsiri la, a ko k'u ye Russie président ɲininka ko kulew cayalen don. Kosɛbɛ, a kɛra. K'a ko ko n'i ye olu kule tɛ, ko n'a sɔrɔ i sen b'u ku de kan o. Naam. Siga tɛ nin na. Nin ye tiɲɛ ye dɛrɛ. A bɛ kule koyi. Ale sen bɛ dɔw ta kan, jagoya ye kule ye dɛ. Ɛ, siga t'o la dɛ. Tafsiriw bɛ ka jagoya yɛlɛma, ka kuranɛ ayaw jagoya yɛlɛma. A ko ko ale ko a ka kuma la ko 12 ko ye 20 ye, ko dɔ ko bilahi talahi k'o tɛ. Ko 12 tɛ kɛ 20 ye, ko bilahi ko kuma dɔ la k'o ye 12 de. Allahu akbar. Siga tɛ nin na. I y'a dɔn kɔni, ni ko sera nin niveau ma, o tigi hinɛ kan ka maa minɛ. Kosɛbɛ. Nka o bɛɛ b'an da ale yɛrɛ de la o. Naam. Ale ye kabako maa ye, maa se ka fɛn fɔ min na. O bɛ nin bɛɛ la, ni kamanagan y'u sɔrɔ kuma o kuma, u b'i ɲɛsin ale de ma ko ɲɛ an ma ji jukɔrɔ, nka i kana fɔ. Kabako dan don. O de la an ka dɔnkilidalaw b'a fɔ ko Hayidara ye ɲi sɔn ni jugu sɔn ye. O don, walahi. A bɛ hɛrɛ k'a ni ye, a bɛ hɛrɛ k'a jugu ye. Wala an bɛ dugawu k'a ye ka deli Ala fɛ, si a barikama, Ala k'o di anw n'ale ma. Amin. Ala min ye Nuhu balo san 900 ni kɔ, si tɔ bɛ Ala bolo, a ma ban o. Caman de bɛ. A sɛbɛnna kitabuw la ko dɔw ye san 4000 balo yan. Ala min y'o di, a bɛ yen. Ɔ Ala, si bɛ Ala min bolo, an bɛ deli i ka si barikama di an karamɔgɔ ma. Amin. A ka se ka jɔ jamana in ni diinɛ jigi kɔrɔ. Amin. Ala k'o kɛ ciba yɛrɛ hɔrɔma kama. Amin. Sɔli ala rasuli. Wasalim safula. An karamɔgɔ, n'an bɔra yen, sigi in kun ye hɛrɛ ye. Kosɛbɛ. Sabula Ala tɛ juguman kɛ. Ayi. Sigi kun ye an mɔkɛ, n'o ye Muhamadu Madani Hayidara. Hayidara. Ni caman b'a dɔn ni Bamadani ye. Cɛkɔrɔba min ye kabakow lamaga ka t'i da. O kɛra dɛ. Mɔgɔ min y'a ye nin kɛnɛ in kan, ne m'a fɔ a tɛ yen, nka a ka dɔgɔ. Nka bi, n'i ko anw fɛn o fɛn ka kuma a kan, an b'a kɛ komi an y'a ye a balolen. Kosɛbɛ. Non non. Lahi. O de la histoire ko ten. A ye nɔ ɲuman dɔn. Lahi. Ko histoire mago t'i jɔ i ka taa ɲininkali kɛ ko cɛ in kun ye jɔn ni jɔn ye. Ma s'o la. A ye mun ni mun kɛ. Ko a nɔ lajɛ dɔrɔn, i b'a dɔn jɔn kun don. Cɔyi cɔyi. Siga t'o la dɛ. An bɛ o cɛkɔrɔba ɲuman in, o ka fatuli san 50nan, ni ma fili, 1976, 2026, hakili a dafara san, a dafara san 50 la. Allahu akbar. Awɔ, k'o don. San 50. Cɔyi. Ɔ, dɔ fatura salon, ɲinɛ kɛr'o kɔ. Pewu. Kɛra. Dɔw yɛrɛ fatura ɲina, ɲinɛ kɛr'o kɔ. Wa dɔ fatulen ma kalo kelen bɔ, ɲinɛ kɛr'o kɔ. Dɔ donna semaine tɛmɛnen, mɔgɔw bɔra yen, maa si hakili t'o tigi la. Mais dɔ fatulen san 50, san o san i b'a fɔ k'a dara ɲinan de. Siga t'a la. Bɛɛ bɛ nin sigi kɛ fana. O tɛ kɛ gansan. Nin cɛkɔrɔba in ka histoire, kabako b'a la. Walahi. Nka Ala y'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ, siga foyi t'a la. O don. N badenw, an bɛ se ka min fɔ bɛɛ lajɛlen ye, Bamadani ka vie ye leçon belebele ye. Walahi. Mumini bɛ yen ka se k'a ladege. Sabula a b'a jira an na ko kuranɛ ye tiɲɛ ye. Ale de ye kuranɛ tiɲɛtigi an ye. Aya caman tun bɛ kuranɛ kɔnɔ, an t'a dɔn yɛrɛ ko tiɲɛ don fiyewu. Nka tumana min na an ye nin cɛkɔrɔba in ka vie lajɛ, ka tila k'a kɔ lajɛ, walahi, an y'a dɔn ko kuranɛ b'a ta. Siga t'a la. Mɔgɔw de bɛ se k'u ta janfa. Walahi. Hal jazaa'ul ihsan. Ɲininkali de don. Hal jazaa'ul ihsan Aso. illa al ihsan. Allahu akbar. Ala ko ɲuman sara ye jumɛn ye maaya yɛrɛ la? Yanni Ala ka kuma, an kan ka jaabi di o. Walahi. Anw yɛrɛ ko ko maaya la, ni maa ye ɲuman k'i ye, n'i ma se ka foyi fɔ a ye, k'a fɔ i ni ce. Siga t'a la. Walahi. Ɔ, Ala k'o kuma ni dun. Aa, siga t'o la dɛ. Ale min ye kotigi ye. Ha, maaya ma sɔn ɲuman tiɲɛ ma, ne Ala bɛ sɔn ka mɔgɔw ka ɲuman tiɲɛ wa? Fiyewu, o ti kɛ. Ala tɛ sɔn o ma. Cɛkɔrɔba ye ɲuman kɛ ka t'i da. O kɛra. Ala ko e ka taa, i taalen kɔfɛ, mɔgɔ caman bɛ n'i dɔn minnu b'i ye ɲɛ na. O kɛra dɛ. Bi mɔgɔ miliyɔnw ni mɔgɔ miliyariw, Kosɛbɛ. olu ye cɛkɔrɔba in dɔn k'a kun kɛ a ka ɲuman ye. Walahi. Hayidara. Ɔ, an b'o de ka kɛnɛ kan. Ko an bɛna sigi ka miiri ale la, ka dugawu k'a ye, ko an yɛrɛw bɛ sɔrɔ ka leçon tirer ale ka ɲɛnamaya la. Siga t'a la don. N'o ye an karamɔgɔ ye, Seyidu Serifu Usumani Madani Hayidara yɛrɛ wolofa ye. Kosɛbɛ, Hayidara. A b'an wasa cɛkɔrɔba in ka ko la dɔrɔn, ko mɔgɔ min sera ka karamɔgɔ ɲɔgɔnna dilan, ɛɛ, a ma nɔgɔn koyi. Siga t'a la. A ye min kɛ, Ala bɛ k'o yira anw na n'a nɔ de ye, n'o ye Ba Madani ye. Allahu akbar. O de la an ka sɛbɛnnikɛla, a ye fɛn caman fɔ, nka an b'a dɔn a bɛɛ tɛ se ka fɔ. A ye jogo minnu fɔ Ba Madani na, ale ka sɛgɛsɛgɛli la, ko ale ye olu sɔrɔ Ba Madani na. Allahu akbar. A ko jogoba dɔ ye jumɛn ye? Ko sifaul qalbi. A ko cɛkɔrɔba in, ko ale y'a sɛgɛsɛgɛ, a y'a ye maa min don, maa kɔnɔnajɛ kun don, dusukun jɛlenya kun b'a la, a dusukun kun jɛlen don. A ko sabula o y'a sɛgɛsɛgɛ a nɔ la, mɔgɔ si ma deli k'a fɔ a ka ɲɛnamaya bɛɛ la ko a ye nin ko in ta ka ɲɛsin ne ma ni dusukunna ko ye, k'o ma deli ka kɛ a ka ɲɛnamaya bɛɛ la. Allahu akbar, a tɛ tɛmɛ nin kan. Ne hakili la, Ala kira sallallahu alaihi wa sallama, sahaba dɔ ka kuma bɛ nin kan. Karamɔgɔ b'a fɔ an ye ko Ala kira ko siɲɛ joli joli ko alijinɛden bɛ don, ko cɛ dɔ bɛ don. A b'a fɔ tuguni, alijinɛden bɛ don, cɛ dɔ bɛ don, fo ka taa se siɲɛ saba. Ɔ, k'o bɛnna cɛ jumɛn ma? K'o kɛra min kɛ, sahaba dɔ y'a essayer ka taa dunanjigi kɛ o sahabakɛ in fɛ yen k'a dɔn a bɛ ka mun kɛ Ala ye. Ɔ, o taara a fɛ yen. Ni su kora, ni cɛ ye safo sali k'i da fo dugu ka jɛ, a tɛ wuli. N'a wulila ka fajiri sali, o y'a bannen ye. Tile 3 dafara, cɛ ko: ayiwa, ne kɔni tun ma na dunanya la koyi, ne nan'i sɛgɛsɛgɛ de ye. Kira ye fɛn dɔ fɔ, a bɛnnen de ma, nka ne m'i ye fɛn na dɛ. Ɔ, n b'i yɛrɛ ɲininka, mun b'i ni Ala cɛ? Cɛ ko: ne wa? Ko foyi. Ko fo n'a kɛra ne kɔni, kabini Ala ka n da, ne ma deli ka si ni maa si ye n kɔnɔ. Bari ko Ba Madani tun tɛ hasidi ye. Ni hasidi tun tɛ, an tɛ sigi nin kɛnɛ in kan. Aa, sabula Ala ko iyakum wal hasada. Allahu akbar. Fa innal hasada ta'kulu al hasanati kama ta'kulu an-naru al-hataba. Alaysa? N bɛ aw ma ni dusukunna bana ye, sabula a bɛ ɲuman dun i n'a fɔ n'i ye tasuma bila bin na. I balola ni salen bɛɛ, hasidiya bɛ to i nɔfɛ k'i nɔ dun. Wallahi. Allahu akbar. Atahsaduna nasa ala ma atahum Allahu min fadlihi. Ala ko i ma maa juguya foyi la fo ne ye min d'a ma n ka nɛɛma la wa. Ni kun ye min di, i kan ka juguya k'o de ma. I ma min di. O la, anw de bɛ o cɛkɔrɔba in denkɛ nɔfɛ bi, n'o ye Basanga Bali ye, a ka bajɔ. Wallahi. Eh, o don dɛ. Kelen min ka fisa ni 1000 ye kɔni. Aa, ko kelen dɔw bɛ yen, olu jɔyɔrɔ ka bon 1000 ye koyi. Siga t'a la. Tomi don. Aa, o la, ko ale y'a ye cɛkɔrɔba in tun ye maa dusukun jɛlentigi ye, k'o de bonya fila nɔfɛ. Ala sɔnna, maa o maa bɔra a la, Ala sɔnna k'a bɛɛ kɛ belebele ye. Wa Ala ma sɔn fiyewu, cɛkɔrɔba yɛrɛ ka dusukun jɛlenya kama, ko maa ka bɔ a la mɔgɔw bɛ ɲugun min na. A y'a daminɛ a denw na fo a mɔdenw, k'a daminɛ dencɛ fara denmuso ka mɔdenw na, a y'a bɛɛ lajɛ. Bɛɛ dusukun jɛlen tɛ. Ni n'a fɛn o fɛn jɛra, e yɛrɛ bɛ siran de. Walahi. I kana na kungo sɔrɔ. Ee, siga t'o la dɛ. Sɔ. Aa, o sɔrɔla jɔn ka baara fɛ? Cɛkɔrɔba ɲuman, n'o ye Bamanan ye. Ee, siga tɛ nin na dɛ. A kuma ka ca, nka an b'a cuncun ka da hɛrɛ kan. O bɛ kɛ, siga tɛ nin na. A ko ale ye filanan min kɔlɔsi cɛkɔrɔba in na, a ko k'o ye kɔnɔnajɛlenya ye. A ko kana seyidu Bamadan mukhlisan fil hayatihi. A ko a nin cɛkɔrɔba in tun kɛra maa ye, a ka ɲɛnamaya la, a ka kɔnɔnajɛya dépassera walidenw ye, walimɔgɔw ye. Siga tɛ nin na. Tomi ye. Ne hakili la, cɛkɔrɔba in, a ka cɛsiri fɛ, a kelen, a tun bɛ baara saba de kɛ. Siga tɛ nin na. Mais a ka du ye wa? Ayi, wali du. Allahu akbar. Parce que n'a danna a ka du ma, a ma se nin bɛɛ ma o. A bɛ mɔni kɛ, a bɛ jago kɛ, a bɛ sɛnɛ kɛ. Nka n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, a bɛɛ bɛ taa wali kungo de la. A t'a kun fɛ o. Aa, ko ala jɔnw bɛ yeli kɛ donna don min ni ɲɛtigi tɛ se k'o ye fiyewu. Siga tɛ nin na. Ko fa yɛrɛ ɲininkara ko ni ɲumanya in bɛɛ kun ye jumɛn ye? Kɛra koyi. K'a ko tura kelen ne bɛ na di ne ba Madani ma. A bɛ wajibiya yanni n k'a sɔrɔ, n ka sinsan ɲɛnama dilan, parce que Mali ko waraw de ka ca kojugu. Siga t'o la dɛ. N t'u ye kule la wa? U bɛ yen, a caman tɛ yen. Walayi, ni cɛkɔrɔba ka sinsan tun ma ɲɛ, ɲama wara dɔ y'a ta ka Siga don. t'a la, siga t'a la. O dɛsɛra. Malolen bɛ yen. Nka ni min nana n'o y'i walo, hakili a bɛɛ fɔra a ma. Bere dɔ b'a bolo, a bagar'o bere ma k'o kari k'o fili. Walayi, a bugu kɔni. K'o bugu, o ko wala a ɲɛna. Dɔ ko a bɛ yasi de kalan kojugu. O bɛ kuranɛ kɔnɔ, o ma baara. Heyi, a dilanna ka bila maa min ɲɛ, ani min nana k'i b'a diyagoya dilan, o tɛ kelen ye dɛ. E m'a ye caman y'a créer wa? O dɛsɛra. O ma dɛsɛ, u b'i firifiri o, nka n'o tɛ, caman y'a créer dɛ. A y'a lajɛ dɔrɔn, tɔn joli de bɛ yen? Walahi, a ka ca. Bɛɛ y'a créer. Ɛɛ, ko ja n'i y'a daminɛ, ja n'i tora ka pɛrɛn-pɛrɛn, i bɛ mɔgɔw sɔrɔ. Ɔhɔ, i pɛrɛn. Allahu akbar. N'o de bɛ mɔgɔ sɔrɔ, an ɲɛ b'i la o. Mɔgɔ caman y'a daminɛ ka micro sigi, walayi bilayi, i bɛ jahanama kɔnɔ. Olu miiri la ko a sigira ten de. Ee, a ma sigi ten dɛ, wa a tɛ ka taa ten. Dɔw ta ye dɔɔnin kɛ, an balala k'a ye dɔw tununna. Dɔw bɛ n'u yɛrɛ fara a kan walasa ka mɔgɔ sɔrɔ. Ni mɔgɔ ma sɔrɔ, u bɛ dimi ka tila ka taa. Ko maa tɛ kɛ maa y'a kɛrɛfɛ, maa tɛ bonya a kɛrɛfɛ. Ayiwa, aa, kabako don. A karamɔgɔ dɔw yɛrɛ tun bɛ an dafɛlaw la, hali a ma ɲɛ. Ah, ee, a bɛɛ de bɛ yen. O nana don an fɛ, an ye waati kɛ ka ɲɔgɔn kodɔn. Kuma bɛ kuma kɛ o kan, ko karamɔgɔba, a ko k'a ka lajɛ dɛ. Ko karamɔgɔ tɔw bɛ yen dɛ. An ko n k'o t'a la. O t'a la dɛ. T'a la dɛ. A ko k'o t'a la, n ko walayi o t'a la. A ko ale y'a faamu k'a bɛ t'i miiri, n ko t'i miiri ka ɲɛ, hali sini a ma na. Allahu akbar. Nin cɛkɔrɔba in, a y'a dilan de. A y'a ka sinsan kɔli ka ɲɛ, sabula a ye bi ye. Kɛra. O kama bi cɛw dɛsɛra den na. O la jogo sabanan, ko ale y'a kɔlɔsi cɛkɔrɔba in na, ko a tun bɛ siran Ala ɲɛ. Allahu akbar, a tɛ tɛmɛ o kan. Cɛkɔrɔba in tun bɛ siran Ala ɲɛ. O bɛ dɔn a ka baara kɛ cogo bɛɛ la. Ɔ, ni maa min siranna Ala ɲɛ, ne hakili la, a bɛɛ dafar'i la. Wa Ala ko maa o maa siranna ne Ala ɲɛ, na bɔda k'i ye, walahi i ma min jigiya fiyewu. Siga tɛ nin na. A bɛ ten. O na garisɛgɛ d'i ma, i m'a miiri fiyewu k'i bɛ min sɔrɔ. O la ko Bamadan ko a ko sahaba in ma, a ko siran Ala ɲɛ, i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, i ka tila, n'i y'a ye kuma o kuma n'i filila ka juguman dɔ kɛ, k'i teliya i ka ɲuman kɛ k'a effacer. A ko n bɛ laban min f'i ye, wa khaliki nasa bi khulqin hasanin. Bi an karamɔgɔ y'a ka tafsiri bɛ boli nin de kan. A ko mɔgɔw jɛ ɲɔgɔnya ni jogo ɲumanya ye. Anw de kɛra mɔgɔw ye minnu ka ko ka gɛlɛn ka tɛmɛ bɛɛ kan, anw de ka jugu mɔgɔw ma ka tɛmɛ bɛɛ kan. An ni maa si tɛ ko, an ni maa si tɛ ɲɛ, an tɛ hinɛ maa si la. Wa khaliki nasa bi khulqin hasanin, mɔgɔw jɛ ɲɔgɔnya o muamala, o musharaka ni jogo ɲumanya ye, fo mɔgɔw k'a dɔn ko nin bɛ diinɛ dɔ la, i nege kama mɔgɔw bɛ na. Nka bi dun, dɔ filɛ kule la ko fo ale ka micro bila a da la, mɔgɔw k'a mɛn, hali n'u t'a fɛ, u kana sunɔgɔ. K'o de ye silamɛya ye. Kira y'a ka sahabaw ladi ni nin de wa. Silamɛya ye ɲɛ sɔrɔ tan de. Silamɛya ye se de sɔrɔ cɛw kan, ka se sɔrɔ u kan, ka tila ka yafa u ma, ka hinɛ u la, k'u bila. U bilalen kɔfɛ, u seginna ka na don silamɛya la ko maa kan ka don na parce que aw ye mɔgɔw ye. Mais bi dun, ka mɔgɔw tɔɲɔ ni silamɛya tɔgɔ ye, ka mɔgɔw nɛni ni silamɛya tɔgɔ ye, ka mɔgɔw buruja ni silamɛya tɔgɔ ye, ka mɔgɔw hasidiya ni silamɛya tɔgɔ ye, fadenya kɛlɛ ni musoko kɛlɛ ni foroko kɛlɛ ni denko kɛlɛ bɛɛ nana a yɛrɛ sɔrɔ silamɛya kɔnɔ. I b'a fɛ ka dɔ nɛni, i b'i profiter ni silamɛya ye. Ko an filɛ cɛkɔrɔba min ka kɛnɛ kan, ko n'i y'a mɛn bi anw sigira ka sɔrɔ an m'a ye, a ma k'an tile la san 50, o ye dɔ kɛ dɛ. Nka n'i y'a mɛn bi ni kɛnɛ sigira o tɔgɔ la, an bɛ bɔ yɔrɔ bɛɛ la, quartier bɛɛ la, yɔrɔjanw na, ka na sigi ka dugawu k'o ye, walahi n'o tun tɛ siran Ala ɲɛ, Ala tɛ sɔn a ka k'a ye. Ko cɛkɔrɔba in ka Ala ɲɛsiranɲɛ kun dépassera ani minnu balola u y'a seereya, ani minnu jɛra u y'a seereya. A ka ɲumanya fɛ, a fatura ka san caman de kɛ, halisa mɔgɔw de bɛ na a denkɛ fɛ yen ko nana i fa ka wari sara. Ale b'a d'i ma, ale t'i kani o. N'i y'a dɔn ka na n'a ye, i ni ce, a bɛ di maa wɛrɛ ma. N'i m'a dɔn ka na, a yafara. O la ko cɛkɔrɔba in k'a tun bɛ siran Ala ɲɛ, a tun bɛ siran Ala ɲɛ dɛ. O de y'a to a kɛra jogo ɲumantigi ye, o de y'a to sɛbɛnniw kɛra a nɔ la, o de y'a to anw sigira a ka kɛnɛ kan, o de y'a to bi anw bɛɛ y'a dɔn ka sɔrɔ an m'a ye, wa an bɛɛ kɛra a fɛ ka sɔrɔ an n'a ma bɛn tile kelen na. O de y'a tɔgɔmaw caya bi. A ka Ala ɲɛsiranɲɛ de y'a s'a ma. O la ma fɔ ten ko Ala jɔnw olu tɛ sa fiyewu. Maa minnu siranna Ala ye ka Ala gasi sigi, ko walahi olu tɛ sa. Ko nka nafigi kafiri bi sa ka sɔrɔ a balolen don, ka sɔrɔ a balolen don. Funankɛ nɔrɔma mun de fɔ Serifa Amadu Tijani Hayidara, a ye dɔw fɔ ko Mali kun n'a kun, an tɛ maa tɔgɔ fɔ. An karamɔgɔ ka kuma la ko kulokere fana se kungo ma, an y'a mɛn ale de da. A ko Mali kun n'a kun, ko bilayi k'a maa tɛ yen min ye nɔ kɛ, ko maa bɛ se ka t'i jɔ min na ko a ye dɔ kɛ, o tɛ yen Mali bɛɛ. Cɛ, o kojugu ye koyi. Aa, jamana mumɛ bɛɛ, a maa si tɛ yen ko yan ye nin dayɔrɔ ye, ko nin y'u ka cɛba dɔ ye, k'a nɔ filɛ, k'a ye baara kɛ, ko mɔgɔw b'a sɛgɛrɛ, a tɛ yen. A ko n'a bɛ yɔrɔ min na ko mɔgɔw k'a fɔ hali sini maa ma bɔ. U bɔra ka dɔ wɛrɛ de fɔ. Maa min tɛ maaba ye o tɛ se ka maaba kanu sa, a kana jigin u la. Aa, maa min tɛ maaba ye o tɛ se ka maaba kanu. Ko cɛkɔrɔba in ka jogobaw la, ko Ala ɲɛsiranɲɛ kun b'a la. A tun bɛ siran Ala ɲɛ a kumakan na, a bɛ siran Ala ɲɛ a kɛbaara la, a bɛ siran Ala ɲɛ a sigiɲɔgɔn kan. A y'u gasi sigi k'u bonya. A seko ye min ye, a y'a kɛ. Ala fana ko n bɛna dɔ i ye. A ko a ka jogoba dɔw la, ko cɛkɔrɔba in ka jogobaw la, ale y'a sɛgɛsɛgɛ, a y'a ye cɛkɔrɔba in kun ye ɲumankɛla ye. An y'o de kɛ ka kuma daminɛ o. Hali an yɛrɛ ka bamanankan ko tɛ o, hali an ka kumakɛlaw ko yalima ɲumankɛlaw kɔ ani jugumankɛlaw kɔ ye kelen ye? Ti kelen ye dɛ. O tɛ kitabu kuma ye fɔlɔ dɛ. An ka kumakɛlaw ko ko jugumankɛla kɔ b'i n'a fɔ mɔgɔ min ye ŋɔni tigɛ k'a fofo i nɔfɛ. E min bɛ ŋɔni ɲɛfɛ, i bɛ taama hɛrɛ la, mais min bɛ na i kɔfɛ, o n'a dɔn k'a fa ma ɲuman kɛ. Min bɛ fɔ e kɔ, o ye problème sɔrɔ. Jugumankɛla bi, i b'i sago ni dɔngɔ kɛ mɔgɔ la parce que se b'i ye. O min ka di i ye, i b'a kɛ, foyi tɛ bɔ a la. I bɛ waso n'a ye, maa kɛ maa se ka fɛn bɔ a la. Maa tɛ fɛn bɔ a la, nka Ala kɔni bɛ fɛn bɔ a la. O tigi misaliya bɛ i n'a fɔ maa min ŋɔni sama a kɔ. Maa minnu bɛ fɔ a kɔ, olu ye baara sɔrɔ. A ko n ka ɲumankɛlaw dun, ko olu kɔ bɛ i n'a fɔ maa min nana ka sira tigɛ k'a furan k'a jɛ pasi. Ale kɛtɔ ka sira tigɛ k'a furan, ale bɛ degun sɔrɔ, nka minnu bɛ fɔ a kɔ, olu bɛ boli hɛrɛ la. Fɛn o fɛn kan ka ale kɔ sɔrɔ, ale y'o bɛɛ saraka bɔ, a y'o bɛɛ ɲumanya kɛ. Ala ye sira furan ka bila a denkɛ ye, n'o ye Seyidu Serifu Usumani Madani Hayidara. A nalen kɔfɛ ka terrain minɛ, ɔ mɔgɔw sɔrɔla ka wuli k'u bɛ sira kura bɔ. Yanni k'i ta in bɔ, o b'a sɔrɔ an tagara, o b'a sɔrɔ an tagara. A denkɛ y'a fɔ an ye k'a ye ɲuman kɛ, hali n'a ma kuma a da la. Denkɛ kɛcogo de ye fa fɔ an ye. Hali ni maa min ye karamɔgɔ ye ka sigi karamɔgɔ kɛrɛfɛ, i ni karamɔgɔ jɛra, o b'i wasa Bamadani ko la. N'a fɔra Bamadani kun ye ɲumankɛla ye, fonisire don, karamɔgɔ yɛrɛ y'o jira an na. Ko ɲin sɔn ani jugu sɔn, dɔ dimina nin na k'an bɛ nin min fɔ ko nin tɛ bɛn dɛ, a tɛ bɛn. K'a bɛ fɔ Ala dɔrɔn de ma ko ɲin sɔn ani jugu sɔn, k'a tɛ se ka fɔ mɔgɔ ma, a tɛ se ka fɔ maa ma, a bɛ se ka fɔ mɔgɔ ma. E m'a ye kuma dɔw bɛ yen, olu ye majaziw de ye. Ɛ, an b'a fɔ hali kumakan na ko maa ma dafa. Mɔgɔ dafalen don mɔgɔya la, mɔgɔ de tɛ se ka kɛ Ala ye, n'o tɛ dɔw dafalen don. Walahi, ni ni dɔw jɛra, i b'a dɔn k'u dafalen, nka mɔgɔ tɛ se ka kɛ Ala ye dɛ. Mahamadu Madani Hayidara, a dafara, n'o ye Bamadani ye. Mɔgɔ si ma sɔrɔ k'ale jalaki a wɔrɔyɔrɔ la fo ka taa se a fatuli ma ko a ye nin fɛn in kɛ ne la min ma bɛn, o maa ma sɔrɔ fɔlɔ. Yalima o dafara wa, ou bien o ma dafa? O dafara. Mɔgɔ t'a fɔ mɔgɔ jugu ti fɛn ye. A bɛ komi bi an bɛɛ ɲɛ b'a la min bɛ ka fɔ karamɔgɔ ma. O la Ala jɔn dɔ ko ten ko ale ye diɲɛ sutura fɛnw jateminɛ, fɛn minnu bɛ mɔgɔ sutura, kabini finiw la, nafolow la, bololafɛnw na, ko nin bɛɛ bɛ maa sutura. Ko nka ale y'a ye nin sutura in bɛɛ kɔfɛ, ni birifini kelen bɛ yen, n'o y'i jɛ k'i bɛ lebu, i sabali. O ko a ma k'o ye juma ye? A ko maa o maa ma siran Ala ɲɛ nin diinɛ in tɔgɔ la, n'i ye birifini o birifini da i kan, ko walahi Ala t'i fa f'a k'a bɔ i kan. Allahu akbar, nin ye tomi ye makɔrɔbɔ. I bɛ lebu ka sɔrɔ ka sa. O tɛ siran Ala ɲɛ o. Ayi. Ɛɛ, k'a kalanlen don. A ka ɲi, mɔgɔw ma min faamu, mɔgɔ kalanlen bɛ yen o, mais ani bɛ diinɛ la, olu tɛ kelen ye dɛ. Tɛ fankelen fɛ. Olu bɛ fankelen fɛ wa? Ayi. Nin diinɛ in na, kuranɛ ye min fɔ an ye, ko n'i kɛra ale kalanbaga ye, k'i ka siran Ala ɲɛ, Ala b'i kalan a kɛcogo ɲuman n'a fɔcogo ɲuman n'a hikima na. N'o dɛsɛr'i la, i na dɔ wɛrɛ fɔ. Siga t'o la, o ye tiɲɛ ye. An ɲɛ tɛ tafsiriw la. Dɔ bɔra ka tafsiri dɔ kɛ kɔsa in na ka ca, a kuma ma diya dɛ. Ko Ala yɛrɛ de b'a gelenkala bɔ k'a jira an bɛɛ la, n gelenkala filɛ. Allahu akbar, aa kɛra kabako ye. A ma fɔ wa? A banna. K'a sɔrɔ Ala ko kuma yɛrɛ tɛ aya in na bi. Tiɲɛ. Jagoya tafsiri sigi fo bɛɛ ka ɲɛ. Aa, kabako don dɛ. Ala gelenkala bɛ mun ɲɛ anw ɲɛ la? Walayi, kabako kuma don. Siga tɛ nin na. Ɛ, n'i ko k'i bɛ wo bɔ Ala jɔnw na, bilayi, Ala bɛ wo b'i la, i tɛ se ka min datugu. Mɔgɔw y'a yira a la, e ti pɔri dɔn, e man ka kuma Ala ka diinɛ tɔgɔ la. A tilala o juma wɛrɛ k'a bɛ taa korisa, a ye fili wɛrɛ kɛ min ka bɔ kɔrɔlen ye. Allahu akbar, ɛ Ala. Halisa a bɛ k'i sinsin ko Ala yɛrɛ kelenkelen de don. Tiɲɛ, Allahu akbar. Parce que olu sigi bɛ de ka wo bɔ mɔgɔw la. Ko n'i ma siran Ala ɲɛ, n'i ye birifini o birifini da i kan, bilahi, i bɛ malo. Siga tɛ nin na. Ko kelen min bɛ se ka maa sutura, o ye Ala ɲɛsiranya dɔrɔn de. O de y'a to bi an karamɔgɔ sɔrɔ diɲɛ ja java. Bilahi, ni kubu kan ka di maa ma, ko java labɛnni kama, a kan ka di Hayidara de ma. Siga t'a la, siga t'a la. Walahi, javaw labɛnna karamɔgɔ kama, hali Faransi m'o kɛ Mali kama. Allahu akbar, a tɛ tɛmɛ o kan. Walahi, maa kɛ dɛ. Takiliw dara Hayidara ɲɛ. Bilahi, n'o dara États-Unis ɲɛ, a bɛ bin. Siga tɛ nin na. Nka bamanankan yɛrɛ y'an ɲininka o ko mɔgɔ min bolo fila bɛ Ala bolo, yalima n'i ko k'i bɛ siniwabali ye k'o la o, e tɛ yɛrɛ sɛgɛnna ye wa? Walahi, yɛrɛ sɛgɛnna don, kɛra ten. Cɛkɔrɔba ma fila fɔ Ala ye, a ma fila kɛ Ala ye, a ko Ala i kelen. Kɛra ten. O de la n y'a fɔ n ka kumaw la ka caya, n ko walahi, walahi, ni Bamada ni ɲɔgɔnna fila kun sɔrɔla Mali kɔnɔ, n kalenna larusi ma la Mali ala. N y'o de fɔ, n ko kumakɛla ka ca sa, mais wajulikɛla man ca. Siga tɛ nin na. Walahi, kutuba minnu bɛ kɛ Mali kɔnɔ, n'a bɛɛ bɛ kɛ Ala kama, ɲama maliyɛn bɛɛ fari la. A y'a lajɛ dɔrɔn, Mali kɔnɔ kutuba ba joli de bɛ kɛ juma juma kelen, juma kelen? Ne yɛrɛ bɛ quartier min na, anw ka juma a bɛ 20 bɔ kamalen dɔrɔn. Anw ka juma, a misiri falenba ye rang saba de ye, tellement misiri cayara an yɛrɛ ma, walahi. Allahu akbar. Mais aw k'a lajɛ, kabako de don quoi. Ni kutuba bɛɛ bɛ kɛ Ala kama, ko nin bɛɛ ye ka mɔgɔw bɔ juguman la ka na n'u ye ɲuman sira kan, a y'a lajɛ bi b'an sɔrɔ tan. N balo sira ye nin ye, ani bɛ Ala ko la, olu ye kelen ye. Aw ɲɛ t'a la, ɛ, alimamu ka hakɛ to, Mali bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, alimami min bɛ baara la, o yɛrɛ man ca. E n'o tɛ, san kalo 12 tafsiri misiri kɔnɔ, o tuma e bɛ balo cogo di? Aw minnu bɛ sunkalo kalo kelen k'a la, aw bɛ joli sɔrɔ a la? N'aw ko aw ka san bɛɛ kɛ na, aw bɛ balo cogo di? Nka nin bɛɛ la, an b'a fɔ cɛkɔrɔba ɲuman ma k'a ni ce. Walahi, a bɛ fo. Ee, ansaru kan ka Ala fo. Kosɛbɛ, walahi. Ka mɔgɔ sugandi ka k'i ka kuduwa ye, ko nɔgɔn tɛ. Ayi dɛ, ma nɔgɔn dɛ. Ko nɔgɔn tɛ dɛ. Mɔgɔ min n'i y'o sugandi, i y'a sugandi kun min kama, n'i y'a sɔrɔ o t'a la, a b'i ka ɲɛnamaya kun suli f'i ka sa sa, i tɛ se ka kuma. Aw bɛɛ ɲɛ b'a la. O Mali kɔnɔ, maa dɔw de karamɔgɔ ntanyana, u dɛsɛra karamɔgɔya minɛn kɔnɔ fo ka yɛlɛma domaine wɛrɛ la, ka bɔ o domaine fana kɔnɔ ka yɛlɛma domaine wɛrɛ la. Ne hakili, Ala y'an kɔni kisi o ma. N'Ala fo la. Depuis san 40, depuis 40 ans, 50 ans, kuma kelen, cɛnin y'o siran Ala ɲɛ. Min man di ye, kan'a kɛ maa la. N'i ko k'i m'o faamu, an bɛ t'i di Jabate ninnu ma, o b'i furakɛ. Bana de b'i kun na. Ha, ɔ, o sababu ɲuman min n'anw y'o sɔrɔ, k'o sababu ye cɛkɔrɔba min ye, anw tɛ se ka foyi fɔ ka ko la k'o bɛ bɛn o. Allahu akbar. Walahi. Siga tɛ nin na. O la, ko ale ye min kɔlɔsi cɛkɔrɔba in na, ko ɲumankɛla kun don, a tun bɛ hinɛ mɔgɔw la, a bɛ hɛrɛ kɛ mɔgɔw ye, a bɛ mɔgɔw ka juru sara, a bɛ muso furu ka di mɔgɔw ma. Mɔgɔ dɔw yɛrɛ y'o seere, anw yɛrɛ kalandennama ye. Siga tɛ nin na. Walahi, ko cɛkɔrɔba in ka baara kun ye, n'a y'a mɛn ko karisa bɔra muso la, a bɛ t'i den su fɛ ka taa wari d'i ma ko taa wari sara. Allahu akbar. Ɛɛ, o ko ɲuman k'a b'i n'a fɔ mɔgɔ min donna so kɔnɔ ka tasuma minɛ, ka tasuma in faga, k'a sisi kana bɔ kɛnɛma. Allahu akbar. I tɛ se. Ayi, a bɛ taa. Ko n'i ye ɲuman kɛ dɔrɔn, e k'a to yen dɔrɔn. Walayi, hali n'i m'a kɛ mɔgɔw ɲɛna, Ala n'a yira mɔgɔw la k'i y'a kɛ. A yira kun tɛ o. Ayi. O la, ko cɛkɔrɔba in tun ye maa ye, a tun bɛ ɲumanya kɛ mɔgɔw ye. An bɛ k'a panpan. A duurunan, ko jogoba wɛrɛ min tun bɛ cɛkɔrɔba in na, ko a tun bɛ dɔnnibaaw fɛ, a tun bɛ karamɔgɔw fɛ trop. A bɛ jɛ ni karamɔgɔw ye, a bɛ sigi u kɛrɛfɛ, a b'u lamɛn, k'a sɔrɔ a yɛrɛ ye karamɔgɔ ye. A n'a ka sirifiya bonya bɛɛ, a n'a ka alakira bɔnsɔnya bɛɛ, a m'a yɛrɛ bonya dɔnnibaa si ma. O de kama a y'a denkɛ tɔgɔ da misikinɛ dɔ la, a ka diinɛ kanu kama. Ɛ, n'o tɛ, bɛɛ de bɛ sɔn o ma ka t'i den tɔgɔ da fantan na, hali a tɛ se ka 1000 d'i ma i ka di yɛrɛ dɛmɛ ni dumuni ye. Ni limaniya tɛ, o bɛ se, bɛɛ de bɛ se o la. Cɛ, i b'i den tɔgɔ da dɔnnitigi de la, hali a da denkundi ma, a na se ka dɔ k'o la. Nka e yɛrɛ bɛ maa min sɔn k'e k'i den tɔgɔ da o la, o tɛ Ala kama ye, surtout denkɛ kelen. A ye diinɛ kanu ka dɔnnibaaw kanu ka se niveau la, n'a y'a mɛn ko dɔnnibaa bɛ yɔrɔ, hali sisan sa, karamɔgɔw y'o dɔ seereya o. A ko ale taara Gijo alimami fɛ yen siɲɛ fɔlɔ fɔlɔ min n'a kɛla, aw y'a mɛn, k'a ye ale ye dɔrɔn, a girinna a la ko walahi, n'i fa jɛra, i fa ye maa ye. Walahi, n'anw kan ka juguman k'i la, n'an m'a dabila dɔ wɛrɛ kama, an kan k'a dabila i fa ka ɲumanya kama. A ye dɔnnibaa mɛn yɔrɔ o yɔrɔ, a y'a ye yɔrɔ o yɔrɔ, a bɛ hɛrɛ k'a ye. N'a y'a mɛn yɔrɔ o yɔrɔ, a bɛ taa sɛgɛrɛ, a bɛ dugawu ɲini karamɔgɔw fɛ a denkɛ ka ko la. Ɔ, o kɛlen k'o labɛn sa, k'o kɛ kogoyo ye, k'e bɛ wuli bi ko parce que k'e bɛ arabukan mɛn. E bɛ arabukan mɛn kɔrɔ, e y'a ɲɛɲini de. Ha, ko cɛkɔrɔba in k'a tun bɛ dɔnnibaaw fɛ, a ye dɔnnibaa bɛɛ kanu, a ma dɔnnibaa bɔ dɔnnibaa la. Ko o tun y'a ka jogobaw dɔ ye. Nam nam, an tɛ k'a walawala, an bɛ k'a cuncun an ɲɛfɛ ka taa. A jogoba wɔɔrɔnan, ko ale y'a ye maa min kun don, a tun karilen don, a tun karilen don. An y'a mɛn a yebagaw la ko n'a y'a ka san sɛnɛ kɛ k'a ban pewu, ko a b'a ka tile 3 balo bɔ a la. E miiri la k'a ka nɔgɔn de? Sɛnɛkɛlaw bɛ yan. Kuma dɔ, hali jaka bɔ ka gɛlɛn ma, kuma tɛ ko k'a bɛɛ di mɔgɔ ma. An yɛrɛ b'a la, an b'a dɔn min don. Mɔgɔ min ma dan jaga ma, walayi, n'i y'i ka ɲɔ sumaya, n'i ye jaga bɔ a la, n'i ma limaniya, i b'a fɔ a ka ɲi, an bɛ san wɛrɛ kɔnɔ. Walahi, i b'a yɛlɛma. N'i y'i ka jaga bɔ, n'i tora k'a filɛ ka ɲɛ, i bɛ sɔn k'a don da wɛrɛ fɛ koyi. Mais mɔgɔ min b'o sɛgɛn in bɛɛ kɛ, ka samiyɛ bɛɛ kɛ tɔrɔkɔ tɔrɔkɔ la, ka n'o bɛɛ di mɔgɔw ma ko tile 3 balo, a y'o bɔ a la, an k'a ko tɔ to Ala bolo. Ne ko o ni e ni ne bɛ se ka kɛ kelen ye wa? Han, mɔgɔw bɛ ka sɛnɛ kɛ ka dɛsɛ dɔrɔn ka jaga de bɔ a la. Et puis silamɛw don ani maa min y'a ka sɛnɛ bɛɛ di mɔgɔw ma fo tile 3, k'a tɔ bɛ Ala bolo. Nin ye kari da ye dɛ. Caman ye sɛnɛ kɛ hali samiyɛ in na, o ma jaga yɛrɛ di. O ma n'i y'a mɛn i y'a di, k'i y'a suma de, o ma suma yɛrɛ. U y'a gosi don min, u y'a dun daminɛ o don. N'i y'u ye k'i ɲininka dɔrɔn, u b'a dɔn ko nin tɛ jaga ye. Karamɔgɔ, salamu aleykum, ne ye n ka ɲɔ gosi, a bɛnna baɲari ɲɛ 3 de ma, yalima jaga b'i b'o la wa? O kɔrɔ a ka samiyɛ ma ɲɛ de, n'o tɛ n'a ɲɛna, a t'i wele. N'a ɲɛna, a t'i wele. Ɔ, mɔgɔ min ka kari sera fo nin ma, parce que ni fɛn fɔra, i b'a bila i yɛrɛ de la n'a ka nɔgɔn. Samiyɛ sɛnɛ k'a bɛɛ di mɔgɔw ma, n'a taara mɔni kɛ, a dɔnbagaw y'a fɔ an ye, a bɛ fɔlɔ wariduw de kɔnɔ ko f'a ka denbaya bɛ dimi ko walayi e t'anw fɛ. A b'a lajɛ de, jɛgɛ minnu ka di ale yɛrɛ ye, ale yɛrɛ ye n'u bɛ se ka maa nafa, a b'o di mɔgɔ wɛrɛ de ma. A bɛ kuranɛ dɔn ko sabula Ala yɛrɛ de ko k'e tɛ se ka Ala sɔrɔ fiyewu. An kana taa don an yɛrɛ ka foro kɔnɔ, an t'a to ten. Ko Ala ko lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. K'e mago bɛ Ala la wa? Ala ko i bɛ dulɔki min fɛ dɛ, k'i k'o de di fantankɛnin ma. N'anw da bɛ kɛ cogo min na, i b'u lajɛ furuu, i famana ka min don f'i muso yɛrɛ kɔ, n'i t'a don, i t'a di maa wɛrɛ ma o k'a don. Bawo wa n'o don, a di dɔ ma wɛ. Ayiwa, a ka ɲi o, a ka ɲi, i bɛ dɔ sɔrɔ. Nka Ala ko ale bɛ min fɛ ka tɛmɛ o bɛɛ kan dɛ, k'i b'a lajɛ maa min kabini Ala k'a da, a ma deli ka fini min ɲɔgɔnna don dɛ, n'o b'e bolo, k'i ka sin ka kariya k'o d'a ma ba, i ka Ala filɛ. Cɛkɔrɔba in kun b'o de k'a ka mɔni na. A bɛ taa mɔni kɛ jɛgɛw la kunbaba, a b'o di sigiɲɔgɔnw ma, a yɛrɛ bɛ taa ni misɛnmaninw y'a bara. Wa n'a taara ka feere la, a tun bɛ taa feere kɛ Moti, n'a bɛ segin, a b'a ka wari bɛɛ don fɛnw na ka na tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. U bɛ nin bɛɛ dilan de, n'u bɛ nin bɛɛ dilan, i ɲɛ b'a denkɛ la o. O bɛ kɛ ten wa? Bamananw b'a fɔ ten ko ji gansan bɛ kumu wa? Baji in dalen, an ka bala k'a kumuni, dugu jɛra, a kɛra komi lemurukumuni, o bɛ kɛ ten ni fɛn ma bila a la. K'o tɛ se ka kɛ, o tɛ tiɲɛ ye. An baden Cherifila TV lajɛbagaw, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, foli ni waleɲuman dɔn, o ye aw de ta ye, aw minnu sɔgɔlen don Cherifila TV la wagati bɛɛ lajɛlen na. Nin kun y'an ye Kaye Jamiyatu Ansarudini tɔnden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Kaye n'a lamini na, u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka alikuranɛ kalan belebele min kɛ ni ka wajuli kɛnɛ belebele sigi k'o kɛ hinɛ ɲini ye ka ɲɛsin an fa n'an karamɔgɔ Seyidi Sherifu Usman Madani Hayidara, ale ka cɛkɔrɔba ɲuman ma. Nin tun y'an ye o kɛnɛ kan. An b'a ɲini Alahu subahana wa taala fɛ, kuranɛ minnu kalanna, Ala k'a minɛ, dugawu sanuman minnu donna, Ala k'an kɛ jɔn kunnandi ka kumakan ninnu waleya. Baara ninnu tɛ taa musakaw kɔ, a musakaw bɔra yɔrɔ minnu na, Ala k'a ɲɔgɔnna caman bila a nɔ la. K'a ɲini Ala fɛ, an ka jamana n'o ye Mali ye, cɛbɛn ni kanbɛn, Ala k'o don jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ. Ala kun y'aw garisɛgɛ don min na, o de ye nin. An b'a fɔ Ala ka sigida wɛrɛ yira an na. Salamu aleykum warahmatulahi taala wabarakatu. Shukran lakum. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi. Tiɲɛ wulila, f'Ala ka ci.